Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw minnu bɛ ka Joliba TV News lajɛ aw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segukaw fɛ yen Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu fana bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ sanfɛ limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ min ye Joliba TV News ka kunnafoni gafew ye limanaw o sigira aw ye bi jumadon in na min bɛ bɛn octobre kalo tile 21 san 2022 limanaw ni ladala jɛmukan ye anw fɛ yan min bɛ lase aw ma don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don an balima kunnafonidilaw fɛ a bɛ sɛbɛn kan wɛrɛ de la o kuma anw y'a kanu ka ye kɛnɛ in ka yan nɔ ka se ka bamayɛlɛma aw ye an ka bamanankan in na walasa maa caman bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na limanaw ni an sigilen o kɛnɛ kan an b'aw fo dantɛ foli min na limanaw gafew bɛ yan nɔ u b'an bolo kɔrɔ min ye les échos welewele ale bɛ yan info matin bɛ yan nɔ min ye le soir de Bamako ye nouvel horizon l'indépendant limanaw ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ an bɛna lajɛ k'an da don ninnu na ala bakurunbaw la ECHO y'a jira k'a fɔ ko ayiwa an ka finitigiw ni o ye polisiw ni protection civile ye limanaw a jarala k'a fɔ député Bulo maaw n'o ye CNT maaw ye kunungo k'olu sɔnna k'u bolo wuli k'a fɔ ko ayiwa min ye polisiw ni protection civile ye lakanabaa minnu bɛ yen ni olu de bɛ jamanadenw kɛrɛfɛ u ni jamanadenw ka surun kosɛbɛ ko u bɛna bɔ o minɛn kɔnɔna la ka taa minɛn wɛrɛ kɔnɔ n'o de ye ka kɛ sɔrɔdasiw ye limanaw min ye ni projet in ye ni o ye sariya in ye a taara a donna ba la a yirala k'a fɔ CNT député maa 100 ni maa 11 olu de sɔnna a ma maa min ma sɔn a ma o tɛ yen nɔ o ye maa fu falaki ye min fana y'i yɛrɛ minɛ o ye maa fu falaki ye an bɛna an da don a la sisan ECHO kɔnɔna la ale kuma kelen in na info matin fana kumana ka ko kura sabu info matin y'a jira k'a fɔ ko polisiw ni protection civile ka bila ni minɛn in kɔnɔna la n'o de ye k'u ka lahalaw yɛlɛma k'u kɛ ayiwa sɔrɔdasiw ye u ka taa kɛlɛdagaw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen ni o ye yɛlɛmani dɔw ye jɛkulu dɔ bɛ yen o bɛna bila sen kan ko siratigɛ la ko nka a tɛna polisi bɔ i n'a fɔ a ka baara la maaw hakili la u bɛna yɛlɛma cogo min na ka taa i n'a fɔ ayiwa an ka siradaw ni ayiwa lakana ko yɛrɛ la jamanadenw kɛrɛfɛ k'o bɛna dabila u bɛɛ bɛ to a nɔ na info matin ye kuma fɔ limanaw jamana sariya sunba min ni a bɛ bolo la sisan n'o ye avant projet de loi ye a yirala k'a fɔ kuma cayalen don fɛn dɔ nɔfɛ o ye kanko ye nka minnu b'a ko ɲɛdɔn olu y'a jira k'a fɔ ko nafa t'a kuma ninnu na sabu kanko min n'a kuma bɛ ka fɔ maa minnu m'a faamu olu de bɛ ka kuma caya info matin y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen le soir de Bamako bi yan limanaw a y'a jira k'a fɔ min Ansardine ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara a ye kunnafonidilaw wele laadala ko don a fɛ limanaw mawuludu seliw mana kɛ ka ban baaraw tɛmɛna cogo min na ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye a sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye jamana faamaw ye limanaw ni u bɛ sira ɲuman kɔni kan ni jamana maracogo ka ɲi k'olu na tugu u kɔ u b'u dɛmɛ o siratigɛ ninnu na o ye le soir de Bamako ka fɛla ye min ye nouvel horizon ye ale fana kumana limanaw nouvel horizon y'a jira k'a fɔ ko Tchad jamana ka u ka jamanakuntigi ni o ye Mahamadu Idriss Déby n'o ye Idriss Déby denkɛ min n'a bɛ fanga la bi k'a bɛ n'a fɔ n'a ka jamanadenw hakilila tɛ kelen bi sabu a ye yamaruya di kunungo yɛrɛ alamisa wulikajɔkɛla dɔw minnu olu wulila k'a fɔ ayiwa a ka fanga in man di u ye ko a ye finitigiw bila u la maa min fatura a ko la limanaw a bɛ se maa 50 walima maa 60 ɲɔgɔnna ma o kuma de bɛ nouvel horizon kɔnɔna la bi an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen an b'a kuncɛ ni min ye l'indépendant limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko ndolantan ko na sira la min ye Cédric Kanté n'ale yɛrɛ ye Mali ndolantanna kɔrɔ dɔ ye a bɛ n'a fɔ ko Mali ndolantankulu n'o ye FEMAFOOT Fédération Malienne de Football k'a bɛ n'a fɔ a ye janfa boloda ka ɲɛsin Cédric Kanté ma Cédric Kanté min n'a kun jigi dan b'a kan k'a fɔ a bɛna baara kɛ ni Mali fédération ye k'a bɛ n'a fɔ u y'u fori ka bɔ a kɔrɔ dɛ l'indépendant y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan yan'an ka se ni fasiridi sɛbɛn bɛɛ ma an b'a daminɛ ni min ye o ye ayiwa ECHO ye limanaw les échos kumana a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko militarisation o ye nanzarakan ye limanaw n'a o kuma fɔra ayiwa ka min ye polisiw ni protection civile k'u bɔ u ka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la k'u kɛ militaires ye n'o ye sɔrɔdasilakaw ye
ko o sariya o tara an ka jamana kɔnɔna la yan kunungo Conseil national de transition olu député olu de y'a ta k'a kɛ sariya ye ayiwa maa 100 ni maa 11 olu sɔnna a ma limanaw maa minnu bɛ yen ni olu ma sɔn a ma o ye maa fufalaki ye o b'a yira k'a fɔ bɛɛ fɛla ye ni sariya in tali ye kunungo alamisa a yirala k'a fɔ ni sariya min tara CNT fɛ u ka ɲɔgɔn ye min n'u k'a ma ko séance plénière min kɛra kunungo octobre kalo tile 20 a kɛra o de senfɛ transition ale ka laɲiniba dɔ kun ye nin ye limanaw ka se ka fanga don jamana lakanako la sariya in yɛrɛ tara min ye ministrew ka laadala ɲɔgɔn ye min ni maaw hakili b'a la a kɛra octobre kalo tile 5 tɛmɛnen o de senfɛ ministrew ka laadala ɲɔgɔn ye u sɔnna a ma k'a fɔ ko sariya in a ka taa don CNT bolo ayiwa jamanadenw tɔgɔ la sɔn ka kɛ a ma bɛn ka kɛ a ka kɛ sariya ye polisiw ka bɔ u ka polisiya minɛn kɔnɔ protection civile maaw ka bɔ u ka protection civile minɛn kɔnɔna la u ka kɛ militaires ye n'o ye sɔrasiw ye u ni sɔrasiw bɛɛ ka kɛ kelen ye o de sariya tara kunungo sɔn kɛra ma bɛn kɛra a kan a yirala k'a fɔ général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale min ni ale yɛrɛ bɛ protection civile ni ayiwa polisiw kunna bi ayiwa ministère de la sécurité de la protection civile ale tun bɛ kɛnɛ kan limanaw a y'a yira k'a fɔ ko ni sariya min talen filɛ nin ye ayiwa ko a na kɛ ko ye ko min bɛ yen n'a bɛ na dɔ fara an ka lakana o jijali kan Mali kɔnɔna la yan général de brigade Daoud Ali Mohamedine a y'a yira k'a fɔ ko polisiw ani protection civile ayiwa u ka bila nin minɛn in kɔnɔna la limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ polisi yɔrɔ u kun bɛ minɛn min kɔnɔna la n'o ye paramilitaire ye u ni ayiwa sɔrasiw kun tɛ kelen ye u ni sɔrasiw ka hakɛw kun tɛ kelen ye nafa min bɛ sɔrasiw u n'o fana tɛ kelen ye nin de bɛna kɛ sababu ye sa min ye polisiw ni ayiwa protection civile ye u ni ayiwa sɔrasiw u bɛɛ ka kɛ maa kelenw ye u bɛɛ ka kɛ finitigi kelenw ye wa jamana bɛ lakana cogo o cogo u fana ka o lakana baara kɛ nka min ye ko in yɛrɛ laɲini ye mun ye limanaw o de k'a fɔ jamana bɛ lakanabaliya min kɔnɔna la Mali finitigiw n'o ye sɔrasiw ye olu bɛ kɛlɛ min kɛ ka bamanciw kɛlɛ n'a fɔra k'a fɔ u ye yɔrɔ min minɛ n'u b'u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan k'a fɔ u bɛ taa o yɔrɔ fana minɛ i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ yɔrɔ min na o bɛ kɛ yɔrɔ langolo ye o bɛ kɛ kɛnɛ langolo ye walasa u kana kɛ kɛnɛ langolo ye a yirala k'a fɔ polisiw u ka fara sɔrasiw kan u ka o yɔrɔ ninnu minɛ walasa ayiwa lakana baara a bɛ se ka jija cogo min na ko in kunba de filɛ nin ye général de brigade Daoud Ali Mohamedine a yira k'a fɔ ko nin ye ayiwa fɛɛrɛbaw de ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'a bɛna nɔbɔ kosɛbɛ Mali ka lakana ayiwa ko la ko laɲini kun kɛra a mɛnna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye polisiw ka bila ni minɛn in kɔnɔna la a kun kɛra a tilala ka bɔ a dɔw kɔrɔ a tilala ka kɛ nin ye tuguni ni jamanadenw de ka laɲini don minisiri y'a yira k'a fɔ ayiwa ko min bɛ tali kɛ nin ko in limanaw a na kɛ sababu ye polisiw hakɛ min n'o bɛ di u ma n'o ye ayiwa primiw ni indemnités ni saraw ye o ni sɔrasiw ta a bɛɛ bɛna kɛ kelen ye u bɛɛ bɛna si tɛna fisaya si ye wa a na kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw badenya ni sinjiya o ka tɛmɛ Mali finitigi bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ maa si tɛna fisaya maa si ye bilen a yirala k'a fɔ CNT kɔnɔna la maa min bɛ yen ni ale bɛ commission loi ni commission loi défense Boubacar N Diallo rapporteur min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Boubacar N Diallo ale y'a yira k'a fɔ sariya min talen filɛ nin ye limanaw k'a bɛna kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen ni a bɛ maaw damakɛɲɛ polisiw ni sɔrasiw k'u damakɛɲɛ u bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye an bɔra ka min fɔ sisan i n'a fɔ minisiri y'a fɔ cogo min na ka u bɛɛ damakɛɲɛ ka minɛn min bɛ di polisiw ma o minɛn kelen bɛ di sɔrasiw ma limanaw u bɛ baara min kɛ ayiwa jamana lakanani na a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baara kelenw ye si tɛna fisaya si ye wa ko jɔyɔrɔ min b'u bolo n'o y'u ka jalaw ye limanaw jala ninnu bɛɛ bɛ taa n'i ka jala ye si tɛna fisaya si ye wa jalaw na bonya ayiwa syndicat ko min yɛrɛ bɛ a ko la nin ye o na bɔ a la syndicat bɛ wulikajɔ minnu kɛ o na bɔ a la ka taa se ayiwa min ye an ka finitigiw yɛrɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ bin bɛ kɛ u kan ayiwa o bingani ninnu caman bɛna bɔ o la ni nin baara in na a lawaleyala i n'a fɔ maître Boubacar N Diallo ale ka kuma la ko in kɔni a kɛra sariya ye a tɔ tora sa limanaw a baara ka daminɛ limanaw ni ECHO ye nin kuma fɔ min ye info matin ye ale fana y'i da don kuma in na ale y'a yira k'a fɔ maaw hakili la ko polisiw bɛna yɛlɛma ka bɔ minɛn in kɔnɔna la k'a kɛ i n'a fɔ yɛrɛ
ayiwa u bɛ baara min kɛ kɔrɔlen n'o de ye an ka sirabaw sanfɛ u bɛ ayiwa maaw bila sirabaw sanfɛ ani u bɛ lakana minnu kɛ ayiwa ko o bɛɛ de bɛna dabila ko o tɛ dɛ maaw k'a faamuya info matin y'a yira k'a fɔ laɲini min kɛra ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka polisi bɔ u ka minɛn in kɔnɔna la k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔna la jamana a waati yanni a ka kɛ sariya ye syndicat minnu bɛ yen n'o bɛ polisilakaw tɔgɔ la olu kun wulila ka ayiwa wulikajɔw kɛ a ko siratigɛ la k'u ka fɛlaw yira dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko i ma sara u la an bɛ démocratie min kɔnɔna la ko i tɛ se ka polisi ta k'a bila sɔrɔsiya minɛn kɔnɔna la k'a sɔrɔ ni i ma sara a ma kofɔlen ninnu na polisiw ka syndicat ye nin kuma fɔ k'a sɔrɔ sariya in yɛrɛ ma ta a waatinin yɛrɛ min bɛ tali kɛ a yirala k'a fɔ commission défense de la sécurité du CNT min kɔrɔ Kane ale y'a yira k'a fɔ ko nin ko min kɛlen filɛ Mali la yan ko balana ko tɛ jamana minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye ni olu ka finitigiw fanga bɔ olu la ka tɛmɛ anw kan misali la a ye misali ta l'Américain jamana de ka États-Unis a yira k'a fɔ yen démocratie fanga ka bon kosɛbɛ ni syndicatw polisiw ka syndicatw ko démocratie ko de bɛ nin ko la ko i tɛ se ka polisi bɔ ayiwa a ka minɛn kɔnɔna la k'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma sara u la général min kɔrɔ Kane y'a yira k'a fɔ ko ayiwa polisiw a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ ma faamuya de n'o tɛ ko n'i ye États-Unis lajɛ olu ka polisiw bilala nin minɛn in kɔnɔna la a mɛnna u bɛ nin baara la démocratie dun ɲɔ ɲɛnen don olu fɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ fana ko polisiw ni protection civile jamana yɔrɔ minisiri yɛrɛ ye foli da nin ko in kan kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ baara in laɲini min kɛra a la k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw la min b'u ka minisiriya yɛrɛ la a diyara bɛɛ lajɛlen ye min kɔrɔ Kane y'a yira k'a fɔ ko polisiw bɛ ka a fɔ ko ka ko in kɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o de ye ka polisiw kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye hali n'a sɔrɔla u bɛ bila militɛriya minɛn kɔnɔna la nka an bɛ don min na ko bi sariya in kɔni taara fɔlɔ a sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 4 ye o bɛ ɲɛfɔli dɔw kɛ walasa maaw ka se k'a faamuya ko fɛn fɛn b'a ko la jamanaw n'o ye ka jala minnu bɛ yen ni o b'i bolo polisiya la n'i nana k'i bɛ don i bɛ kɛ militaire ye jamanaw o jala kelen o de bɛ ta ka di i ma o kuma ko jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan n'o ye commission ad hoc dɔ ye ka o kuma fɔ ani sarakow ni ayiwa nafa tɔ minnu bɛ yen o jɛkulu bɛna sigi ka o kuma fɔ a yirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ jamanaw maaw hakili la ko polisiw bɛna bɔ dugu kɔnɔnaw yɛrɛ la pewu k'u bila ka taa kungo kɔnɔna la lakana la o tɛ dɛ polisiw minnu bɛ yen n'u bɛ sirabaw sanfɛ olu na to yen minnu fana bɛ yen n'u bɛ lakana wɛrɛw la jamanaw olu na to yen maa si tɛna bɔ i nɔ na nka ni mago jɔra i la k'a fɔ ayiwa i bɛ polisiya minɛ a kɔnɔ i n'a fɔ ministère de la défense chef d'état major général des armées u bɛɛ bɛ bila o ka hukumu de kɔnɔ yamaruya bɛ bɔ ale de fɛ yen k'a fɔ ayiwa an mago bɛ ni polisi hakɛ la u ka taa yan u ka taa nin baara kɛ jamanaw ko in bɛɛ lajɛlen filɛ nin a tɛ n'a fɔ ko polisiw bɛna ta k'u bɛɛ bila ka taa kɛlɛdagaw la u bɛɛ bɛ kɛ kelen ye dɛ nka ni mago jɔr'i la yɔrɔ min na i n'a ta ka bila o baara la info matin ka kuma don jamanaw yan'an ka bɔ info matin kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ kuma dɔ bɛ sen na sisan maaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a la n'o ye kanko in ye jamanaw min y'an ka sariya sunba in ni ale bɛ ka dilan sisan a ma kɛ sariya ye fɔlɔ dɛ jamanaw nka a bɛ bolo la ayiwa baara bɛ ka kɛ ni a ye a yirala k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'u kama ko article 31 article 31 kuma cayalen don a yirala k'a fɔ ko dɔw maa minnu bɛ a ko in ɲɛdɔn olu y'a yira k'a fɔ ko in kɔni nin kuma in kun tɛ yɛrɛ ko nafa t'a la a yirala k'a fɔ sariya sunba kura min n'a a dira jamanakuntigi ma jamanaw kaba donna jamanakuntigi bolo maa minnu y'a sɛbɛn fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi maa dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye ka sira wɛrɛ de dayɛlɛ faransi ye faransi ka se ka a sago sɔrɔ mali kɔnɔna la yan ni a kuma fɔra ten a bɛ n'a fɔ a ma faamuya info matin ka kuma la ko minnu bɛ yen n'olu bɛ ka furanjɛla fanga in dɛmɛ olu kɔni ɲɛ datugulen don ka ko in fɔ ka kuma fɔ i n'a fɔ ayiwa ko wɛrɛ nka min ye ayiwa sariya dɔnba dɔw ye minnu kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ CNT kɔnɔna la i n'a fɔ Sulemani De ale ko commission loi min ni u bɛ CNT kɔnɔna la jamanaw ayiwa yanni ko in ka se u ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye kuma minnu bɛ yen ni nafa yɛrɛ tɛ a la sabu a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ kanko min n'a kuma bɛ ka fɔ nin jamanaw ni kanko in n'a ma faamuya a ka kan maaw k'a ɲini k'a faamuya sabu
sariya kisɛ min filɛ n'u kama article 31 ale y'a yira k'a fɔ de ko an ka kan minnu bɛ yen n'o bɛ fɔ Mali la yan jamana sariya b'u lakodɔn wa ko don min tɛ bi ye kan ninnu bɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye a bɛ fɔ o ma ko langue officielle o sariya 31 in na n'o ye article 31 ye a y'i kanto k'a fɔ fana ko nanzarakan n'o ye français ye a y'a ko de ye baarakɛla ye an bɛ waati min na ko sisan ale de ye langue officielle ye an ka kan ninnu fana jamanaw ko u kan minnu don minnu bɛ fɔ Mali la yan u lakananen don wa u bɛ bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la minɛn minnu bɛ yen n'o de ye an ka jamana bɛ u lakodɔn wa don dɔ la don min tɛ bi ye u bɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye ko wa hali kan min tɛ fɔ Mali la yan nɔ n'o ye kan wɛrɛw ye u bɛ se ka kɛ hali kan minnu bɛ fɔ jamana wɛrɛw kan jamanaw u bɛ se ka ta ka kɛ Mali baarakɛla kan ye o tɛ n'a fɔ ko kan minnu b'an bolo yan k'u tɛ bala dɛ Sulemani de y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan minnu bɛ ka nin kuma fɔ k'a kɛ barolasigiw ye fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko furancɛla fanga ayiwa u bɛ ka nin sariya min ta nin ye ayiwa ko minnu y'a sɛbɛn olu ye Mali kan minnu bɛ fɔ yan u y'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye u m'a faamuya de n'o tɛ n'a fɔra k'a fɔ an k'an ka kanw ta ba la sisan k'a ka baara kɛ n'a ye a ma fɔ k'a fɔ kan ninnu tɛ don ba la dɛ u bɛ ba la o baara kuma bɛ ka n k'a fɔ falenfalenniw bɛ ka kɛ n'a ye nka k'a ta de ka don n'a ye an ka baarakɛyɔrɔw la i n'a fɔ sariya tigɛyɔrɔw an ka gafew bugunatigɛ sɛbɛnw bolo sɛbɛnw n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ dilan yɔrɔ min na jamanaw k'a fɔ i bɛ taa ni kan ninnu ye k'i bɛ baara kɛ n'a ye o ye waati jan ko de ye o tɛ se ka kɛ sisan k'a fɔ i b'a ta sisan o de la sariya y'a fɔ k'a fɔ don min tɛ bi ye sariya ninnu kan ninnu bɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye nka dɔɔni dɔɔni don bi bi in na n'a fɔra k'a fɔ ayiwa an ni diɲɛ maa cɛ k'an b'an ka kan falen an bɛ baara kɛ n'a ye jamanaw n'i ko i b'o kɛ sisan o ye gɛlɛya dɔ de faralen dɔ kan dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ fasɛli sɛbɛn in kɔnɔna la ko an ma tila ayiwa ko min b'an da la n'o ye lakanabaliya ye an bɛ kanko de la ayiwa gɛlɛya min bɛ Mali kan yan an n'an sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ o ma ban fɔlɔ ayiwa an bɛ kanko de la maa damadɔni de bɛ ka nin kuma fɔ olu de bɛ n'o ye activistes n'a ɲɔgɔnnaw ye olu de bɛ ka wuli ka nin kuma fɔ k'a fɔ ko min ye kanko in ye ko jamana faamaw bɛ ka janfa de boloda ka ɲɛsin kanko in ma k'a sɔrɔ dun jamanaw faamuyabaliya de don an ka jamana a bɛ kan bɛɛ don ba la wa y'an ka kanw lakodɔn k'a fɔ de ko nafa b'u la don min tɛ bi ye u bɛ se ka baara bɛ se ka kɛ n'a ye nka maaw k'a ɲini k'a faamuya sariya yɛrɛ ma ta fɔlɔ a ma kɛ sariya ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ yɛlɛma bɛ don a la jamanaw maaw ka ji dɔɔni kɛ o koliji la info matin de ka kuma don dɛ o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la kuma na a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ mawuludu seli n'o y'an kuntigi ye kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeni ni ayiwa denkundi ɲɛnajɛw ayiwa u bɛ ɲɛnamaya alisilamɛw fɛ Mali la yan cɛba min bɛ yen n'ale dɔnnen don ni mawuludu seli ɲɛnamayali ye ni jama lahawula bɛ bɔ jamanaw kana a nɔfɛ o ye Ansardine ɲɛmaaba ye Sherif Usman Madani Haidara jamanaw a yirala k'a fɔ ko min ye ayiwa mawuludu seli a kɔni kun cɛra denkundi ni bangeni a kun cɛra hɛrɛ la Sherif Usman Madani Haidara laadala ni mawuludu seli tɛmɛna i b'a sɔrɔ a bɛ ayiwa kunnafonidilaw wele baaraw tɛmɛna cogo min na ka o ɲɛfɔ o senfɛ fana fɛla min b'a fɛ jamana ko la a b'o fana fɔ o de la a y'i kanto k'a fɔ farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'u bɛ sira ɲuman kan n'u bɛ ka jamana mara i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ayiwa ko olu ale Sherif Usman Madani Haidara ale ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ o de la ayiwa Ansardine ɲɛmaaba in a ye kunnafonidilaw wele kunungo Bamako sigida fɔlɔ la commune 1 Bangoni na ayiwa ka ɲɛfɔli kɛ Sherif Usman Madani Haidara o conseil islamique ɲɛmɔgɔ don a segira ka na ayiwa ni ɲɛnajɛ min n'a bɛ kɛ ni nin y'a ta ko 38nan yɛrɛ ye Fédération Ansardine International ale de bɛ nin baara ninnu labɛn a yirala k'a fɔ ayiwa Sherif Usman Madani Haidara a ko nin mawuludu seli min n'a kɛra ni nin y'a ta ko 38nan ye olu bolo yan a kun bilalen don minɛn min kɔnɔna la o de ye bɛn ni kelenya tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ka se ka sabati ayiwa alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ ɲina maa min nana mawuludu seli la a bɛ se maa 198 ani maa 218 ka kɛ ni sango ye a cayara ni o ye sabu sango san 2021 ta maa 186 ani maa 14 olu de sera ka na ɲinanta in na ko cɛw la maa 100 ani maa 1 ani maa 200 ni maa 6 olu de nana cɛlakaw la musolakaw la maa 97 ani maa 100 ani maa 12 olu de nana musolakaw tɔgɔ la n'a sɔrɔla Fédération Internationale Ansardine
o bɛ jamana 40 de kɔnɔna la an bɛ waati na ko sisan ko nka jamana 29 olu de sera ka taama boloda ka na Mali kɔnɔna la yan Sherifu Usmani Madani Haidara yira k'a fɔ ɲina nafolo min sera ka bɔ ka min ye Mawuludu seli labɛn jamanaw k'a bɛ se miliyari 1 ɲɔgɔnna ma o de donna a ko ninnu da fɛ k'a daminɛ bangini na ka taa denkunin na ani ayiwa kuranɛ kalanw wajulu kalan kɛnɛ minnu sigira musolakaw ni cɛlakaw fɛ jamanaw ko nafolo min donna la a bɛ se miliyari 1 ma o b'a yira k'a fɔ ayiwa hali n'a sɔrɔla gɛlɛya misɛnnin dɔw donna a la Sherifu Usmani Madani Haidara ka fɔ la ko nka ɲina Mawuludu a kɛra hɛrɛ ani baden kɔnɔna la kuma an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ yira an na ale Suwadi Bamako kelen ka kuma la limanaw minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sariya ko kunna Kasoge n'o ye Mamadu Kasoge limanaw a ye lɛtiri dɔ de ci procureur olu ma k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko ale ko dɔ bɛ ka kɛ sisan min ni ale a tɛ ka bɔ a kalama o ye mun ye limanaw ko jamana maa dɔw bɛ yen nɔ n'olu ye dunanw y'an ka jamana kɔnɔna la yan aya ko u dɔw ka kiriw bɛ ta ka ɲɛsin u ma ko ale minisiri foyi tɛ sara a la a tɛ bɔ a kalama lɛtiri min n'a y'o ci octobre kalo tile 19 tɛmɛnen ka ɲɛsin procureur ma k'u ladɔnniya k'a f'u ɲɛna ko an ka jamana sariya n'o ye loi pénale limanaw ale b'a ɲini k'a fɔ ayiwa ni maa o maa bɛ yen ko e bɛ ɲangi n'i ye dunan ye jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ taabolow de bɛ a la taabolo minnu bɛ yen n'o ye sariya kisɛ article 48 alinéa 2 code de procédure pénale ale b'a yira k'a fɔ procureur mana kɛ cogo cogo i jagoyalen don ka sariya n'o ye loi pénale ye k'ale kɔlɔsi jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen cour d'appel ale ka yamaruya kɔnɔna la ko i tɛ se ka dunan kɔni ta k'a fɔ i bɛ sariya boli a kan k'a sɔrɔ nin minisiri kuturu o tɛ a kalama o de la minisiri Mamadu Kasoge a ye lɛtiri ci ka ɲɛsin procureur bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ɲɛna sariya bɛ sariya la n'o ye loi pénale n'a fɔra k'a fɔ i b'a ta k'i bɛ maa sɛgɛrɛ maa min bɛ yen n'o ye dunan ye an ka jamana kɔnɔ yan ni Mali sɛbɛn t'a bolo a ka kan taasira dɔw de b'a la i ka tɛmɛ ni o siraw ye minisiri ye kuma min fɔ nin ye a bɛ n'a fɔ a ye maa dɔw dimi ale Suwadi Bamako kelen ka kuma la n'a fɔra k'a fɔ Mali la yan nɔ limanaw sariya ayiwa a bonyani jamanaden caman kelen don ka jiginna sɔrɔ sariyatigiw la n'a fɔra k'a fɔ ayiwa n'i y'a lajɛ lɛtiri min cira minisiri fɛ limanaw ni a bɛna fɔ kangaridakan don ka ɲɛsin procureur ma k'a f'u ɲɛna loi pénale min n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o de bɛ ayiwa ɲangi bi maa kan i kɛra jamanaden ye o i kɛra dunan ye o taama sira dɔw de b'a la o sira minnu bɛ yen ni olu kan ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ nka a yira k'a fɔ kɔsa in na procureur dɔw bɛ yen olu de bɛ sariyaw ta ka maa dɔw ɲangi limanaw k'a sɔrɔ ni maa yɛrɛ tɛ a kalama a ko o de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ hali kasobonw kɔnɔ limanaw maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kaso la bi u bɛ ka ɲini u ka kiriw ka tigɛ kiri ninnu sɛndɛ ka tigɛ minnu fana bɛ yen ni olu bɛ bila garde à vue la yan'u ka taa kasobon na i b'a sɔrɔ olu bɛ lahalaya min kɔnɔ limanaw hala a kasobon ninnu kɔnɔna la jɛya wale tɛ yen foyi tɛ yen hadamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ taa ni sira minnu ye limanaw nin bɛɛ ye tɔɲɔni ye ka ɲɛsin hadamadenya yɛrɛ hakɛw ma tiɲɛ don ni sariya wulila i nɔfɛ limanaw sariya kan ka baara kɛ maa si tɛ sariya sanfɛ nka k'a fɔ de bunahadamaden limanaw ni sariya wulila i nɔfɛ ka i kɛ i b'a fɔ ko ayiwa nafa yɛrɛ t'i la walima i tɛ hadamadenya hukumu kɔnɔna la sariya fana m'o fɔ sariya ko bɛɛ ni i ka hakɛ ka kan hali n'a sɔrɔla ayiwa sariya wulila i nɔfɛ Mamadu Kasoge a bɛ fɛ ka nin yɔrɔ de fɔ procureur ka nin faamuya kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don ale kɔnɔ a kumana limanaw ko Isa Kawu Jim a mankan dara dɛ ko a bɛ min o ye Nouvelle Horizon ka ɲininkali ye limanaw politiki bunakun kan ni maa min bɛ Isa Kawu Jim dɔn fɔlɔfɔlɔ ale min n'ale ye ayiwa Conseil national de transition CNT a y'o ɲɛma dankanya kɛ Isa Kawu Jim ko an bɛ don min na ko bi a tununnen don o de la ayiwa n k'a fɔ fasɛdi sɛbɛn in a ye ɲininkali kɛ yalima Isa Kawu Jim a bɛ fan jumɛn fɛ maa min bɛ yen n'a a ka kuma ayiwa kunnafoni siraw kan maa min bɛ yen ni don dugu tɛ jɛ ka su ko k'a fɔ i ma mankan mɛn kunnafoni siraw kan limanaw Isa Kawu Jim kun don a ka politiki tɔn n'o ye ACRT faso ka wele appel citoyen pour la réussite de la transition n'a ma ɲɛ k'a fɔ Isa Kawu Jim yɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ donna ale ni premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga cɛ n'o yɛrɛ de kɛra sababu ye communiqué tribunal o ye a ɲangi ka kalo 6 kaso k'o da kunna ni o ye k'a fɔ a tɛ don kaso la nka kangari de bɛ da ye a fɔ min ma ko prison avec sursis
ani sefa wari 100,000 o ka ako sara limanaw kabi o tɛmɛna min ye Imam Mahmud Diko burankɛ ye ayiwa ko an bi waati min ko sisan ayiwa a waati min na ni kiiri tigɛlen a tilala ka segin ka na politique tɔn minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan n'o ye cadre d'échange des regroupements cadre d'échange des partis et regroupements politiques a kun kɛra hali olu ka kuma lasela ye waati dɔw la sabu a yera fanga sina kɔnɔna la n'o ye furanjɛla fanga sinaw ye n'i ye jateminɛ kɛ a y'o waatinin kɛ limanaw a bɛ ka furanjɛla fanga a n'u tɛ hakilila kelen na fo ka n'a bila an bɛ waati min na ko sisan Isa Kawujim maa kɔni tɛ k'a ka kuma mɛn tiɲɛ don a yɛrɛ da ka di nka a bɛ politiki tɔn min kunna bɛ n'o ye ACRT faso ka wele limanaw o dun bɛ politiki baara de la jamana dun bɛ lahala min na bi hali n'a sɔrɔla bagabagali walew bɛ yen maaw bɛ ka siran ka kuma min ye politiki tɔn i n'a fɔ yɛlɛma kodɛmu n'a ɲɔgɔnnaw olu kun y'a ɲini k'a fɔ ko bagabagali walew taara ka ɲɛsin u ma nka o ma olu bali ka kuma ka ayiwa ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'u da don a la min ye Isa Kawujim ka politiki tɔn ye n'o ye ACRT faso ka wele ye munna a fana kuma bɛɛ a tɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ jamana bɛ lahala min na bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ACRT faso ka wele don tɛmɛnenw la ayiwa maa fɔlɔ minnu tun bɛ bɔ k'a fɔ jamana bɛ lahala in na a ka ɲi walima a man ɲi ACRT faso ka wele tun bɛ o politiki tɔnw na Isa Kawujim min n'ale tun bɛ ayiwa colonel Asimi Goita lafasa bi bi in na Isa Kawujim Nouvelle Horizon ko ale kɔni y'a ɲini ka kuma fɛ k'a lajɛ a bɛ lahalaya min na ko nka ayiwa a ma se k'a sɔrɔ nka limanaw don nataw la Isa Kawujim n'a bɔra ka kuma maaw n'a dɔn k'a fɔ a bɛ lahalaya min na o de ye kuma yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔna la yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw an bɛ taa Tchad jamana kan a yɛrɛla k'a fɔ Tchad jamana kan u ka furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Mahamat Idriss Déby denkɛ min n'ale bɛ fanga la bi k'a bɛna fɔ a n'a ka jamanadenw ka hakilila tɛ kelen ye sabu kunungo alamisa limanaw ko wulikajɔkɛla dɔw wulila k'a fɔ ko u tɛ fɛ ka fanga in dɔ ka fara a kan sabu Idriss Déby denkɛ na waati a fa fagalen ni maaw hakili b'a la avril kalo tile 20 san 2021 a denkɛ de sigira a nɔ na n'o ye Mahamat Idriss Déby ye a yɛrɛla k'a fɔ kalo 16 o de kun dira a ma ko a ka kalataw labɛn nka nana ye k'a fɔ kɔfɛ ayiwa u bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye conseil militaire de transition CMT ko ani général caman de faralen don ɲɔgɔn kan nka an bɛ don min na ko bi Mahamat Idriss Déby dɔ farala a ka fanga in kan n'o ye san 2 ye jamanadenw de jɛn tɛ n'o ye wulikajɔ kɛra kunungo maa min ni olu fara finitigiw fɛ k'a bɛ se maa 50 walima ayiwa maa 30 ɲɔgɔnna ma o de kɛmɛ sababu ye bi Mahamat Idriss Déby a n'a ka jamanadenw limanaw k'u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ an b'a kuncɛ teliyala ni min ye limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ndolatanko siratigɛ la ko Cédric Kanté limanaw Cédric Kanté ale tun ye Mali ndolatana kɔrɔ de nka an bɛ don min na ko bi waati min na Mali ndolatanaw n'o ye samata sɛgɛw ye olu tun bɛ ndolatan minnu na n'o tun bɛ fɛ ka taa coupe du monde kɛnɛ kan a yira k'a fɔ wele ka bila maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu jolen don ndolatan na Cédric Kanté tun y'o maa dɔ ye nka a nana ye k'a fɔ Cédric Kanté a tun bɛ ka ko in kɛ Maliko yɛrɛ kanu la a ka d'a ye nka a nana ye k'a fɔ Cédric Kanté a ye laɲini dɔw kɛ fédération malienne de football fɛ n'o de ye k'a fɔ u ka contrat d'a ma a ka se ka baara kɛ ni ayiwa fédération ye nka a nana ye k'a fɔ u ye Cédric Kanté nɛgɛnɛgɛ limanaw ka na bila ayiwa waati min na Magasuba ale kun ka baara kun gɛlɛya ale bolo fo ka na Eric Sékou Chel ale na ko Cédric Kanté ale kɔni bɛ ninnu nɔfɛ boliboli la nka bɛnkan foyi t'a ni ninnu ɲɔgɔn cɛ a na kɛ u y'a nɛgɛnɛgɛ limanaw kana k'u fori ka bɔ a kɔrɔ l'indépendant ka fasiri don limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw na an sera ka min lakale ka bɛn ni waati ye an b'aw fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ